أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من نديتي يعني مسودم سأني ما قربا أو بلاج لي أو نياهما تزور أو بلا ما كنا ودوك كنا ودنجة مورنيا ساتولا كفول كاني دو ألسا كاني سمالين تو ماتوني وقت من هكو أبوي مالي ما أكنغرا فما موندو أنكم مانينه أما سكفانا أما ديكورازي hakilina ko de knacha o kota mene ko fe an mesigi ka mirula ma ni bi dien bara o bara la ni bara blalen tama ambe bara were o ka seve donc ambe sigi ka miru ke nanye sigi ka miru ke nanye tabolo mi anga jamana kono ambi boka kuma oka anaye hakilina min soro na mi siga nyon ladi no ou bien ka nyon kuna fundo e ambi boko fo jamana tewni ananga hakilina o kota mene ko be malima o kuna fundo be mbolo kala se awma bi tuguni information do de do ani hakilila jagabo malima a follow ymenye oye ambalma seder mun me ameriki ka kuna foni lase uma fengo femba kala ma munta kala ma ka foko ameriki seder mo ko uyel la jini mun ke ka lase seder be jien yoro ko ala yu kala jini sabati o kunga la jini ka foko o mo be ka se ka gidi ka se ka tawfi no una ka si ka masala ka hakina udi nyoma fa soko na tuzuru donc amba foka foko ala yu kala jini sabati donc o kala jini ala jena na ye ka foko ni ala sona le 12 ambe kalom nani 11e mois abibo mali kono le 13 akanga do ameriki donc ko fo ceder fengo feme ameriki kono ko belajile ka boka ke jama kulue ka ta anga gidi kume arasibati ka ta na ye ajatikilala ka bere ina fo ka korole donc atara ko min kama ndo meeting ni ala ka jin le 18 abna meeting foloke donc ama nyini ala fe ko ka ta ni gidi nyima ye kasegini anyuma o kota mene ko ka boy ka la se ko ceder be jin yoro belajile bonya bala ko félicitations ameriki kaw ko ambe aw belajile félicité kaw fo ko sebe aw ka barala ko alisa ala ka ndeme faso konna ni ala ka jin o kota mene ko ka boy mbalima toujours comme aw ba do to na ka korole to ko la ka bara mi video ko la ni ay hakna min soro faso ko la na ka si ka miro bora mun ka abibo a hakna mi ola abibo ka ofo o kota mene ko ka boy ni ay pmamme a hakna mu yola abe ofo na e tabolo ye faso konna a hakna mu abe boka ofo ka fo ko to ko la mu fo ka bi ko ijago ya o kote ka fo ko to ko la mo be na fa ka ko ijago ya o shikote to ko la ni fo atika ye abika yo kotere to ko la hakna mi abe boko ofo abe na fa wa ate na fa wa ala de bodo ube ere de bodo mbalimo comme ka korole moko chaman be ni no amis ofo toujours ko moko chaman be ni no kele ere kunye munye maliko kele ere kunye mi o ta shi donc kele moko munun be no lube boka arasi bachi ni ka classé ina fo ka la goshi ka sabute quoi olu ta do ka fo yani ka ma kele fi ka shi don fo la ini ma mu me kele la kele yani ka ma kele iba kele kun min kama ikan ko shi don fo la yani ka kele ni mo nye ni ka shi do kele ko fe ni mi sabi se ka bo akono malimo bibe mu membla o fo labi e ambe moko ka video laje ina fe moko banga video la to komna video laje o konna la anya ambalma do ka video soro ma fe kan dado o yoron na doni ka klaka sadi malinye de bela jele wele kerenkere nyala afandan deun ka kado do di uma kwa kado mundo abu na fanu ya amne nere ba kono parce que nyere fandanye malimo anga gidi kele bawo me olu kapma jabi doron ka teme doron o ye jumenye arasibachi ka kele mo chama hakili bala ko arasibachi milliardaire muna mo fo parce que bawa kamara ka pama do be akoko arasibachi ko kabi fanda on ka kele la ko ni be fanda on ka kele la ibe proposition ke proposition koroidi ka fe no labla uyi ko arasibachi ma fo labla fanda do ka dungo ka be fanda do ka kele la mais ale ma kele re kun shi don folo kele ambalma ke segu tarawre de koko sadire arasibachi pma o kuma kabi mali image jugu de yira ate mali image nyuma de yira quoi ne ka pma re bajile mo de kabi balimon foli lasele kofe malende belajele ma ani malende belajele tanune kofe sadiri chesiri la faso ko la munta e nyuma e munta te nyuma e anti se ka sadi do to fo ka do toy ni mumbala e bi yere boala ni jogo ni kewale di me ami bedeta kele segu tarawele ko ante ka mali image nyuma fo ko malien fengo fembe ni be video ke sadiri ibeka ka tan konna la ntado na le ibeka fanie mado ko ame ka mali la goshi kadi ka mali image jugu yira ko me image nyuma e mi ko anti ko de fo tien yere kadi mogo be kuma do fo ala ko tien kuma ne abi ma chama ntoro me bi ne bi tien da ma ko ma ni makala ijite kayala kwa koro do be kuma na kwa ni kala na kala fen kono na la ibise ka ye gien be ka ta bolo mun ka ni yo shido ikanga se ka wuli ka chesiri minga ika jamana ka se ka ta bolo la kala na fa do ye oye me yala kunye munye fen flando ibita wari ni kan ni faso kono
pour que kas kan'i faso jɔ mais n'i ma o si sɔrɔ dun n'i ma wari sɔrɔ dun i kan ka hakili sɔrɔ jamana tɔw bɛ togo min na i ka se k'o dɔn ni ne ye se sɔrɔ ne bɛ n ka jamana kɛ tan Sékou Traoré e ko an ka fɛɛrɛ kɛ ka Mali image ɲuman yira quoi image ɲuman jumɛn ne bɛ diɲɛ kɔnɔ Ala kama e tɛ dɛ mɔgɔ hakili ye e ta ni ɲɔgɔn ye ou bien hakilina min b'e la o bɛ maa la Mali kɔnɔ ko an ka fɛɛrɛ kɛ ka fɛn ɲuman fɔ Mali kan ko ni anw kumana bi ou bien Arasibati kumana bi Mali kan k'i b'a fɔ ko Mali cira bi de bilahi Mali ma ci bi dɛ Mali tɛ yen yɛrɛ de quoi o kuma na a b'an tɔɔrɔ dɛ anw de bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ c'est à dire anw ka kuma nin k'a fɔ k'o b'a kɛ bi sisan o tɛ ko ye a kun ye de minnu bɛ ka na sigi ka miirikɛlaw bɛ ka na diɲɛ kɔnɔ quoi a tɛ ko mun mana fɔ dɔrɔn k'u bɛ sin k'o ta o mɔgɔw tɛ dɛ maliyɛnden dɔw bɛ ka na diɲɛ kɔnɔ quoi olu bɛ sigi ka miiri de u tɛ ko k'u kunfɛ quoi u bɛ sigi ka miiri de o sigi ka miiri kɔnɔna la kuma ninnu u bɛ bila la Facebook kan a bɛ bila YouTube kan c'est à dire a tɛ perdu quoi sigi ka miiri bɛ se k'a to a bɛ dɔw nafa quoi munna n'i y'i sigi ka miiri e sigi diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ ka taa taabolo mun na ka wuli ka cɛsiri k'i faso bɔ nɔgɔ la ka kɛnɛya sabati i ka jamana kɔnɔ ka lakana sabati i ka jamana kɔnɔ ka hakɛ di bɛɛ lajɛlen ma fantan ni faama ka tila ka dun ka fa sabati i ka jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ ka lafiya hɛrɛ ani baden kɔnɔ diɲɛ bɛ ka wuli ka cɛsiri min kɛ o la e sigi o kelen bɛ Mali la wa dɔ k'i bolo kɔrɔta n'a bɛ Mali la Malimakɛ e fa ye waritigi ye e yɛrɛ ye waritigi ye o tɛ Mali bɛɛ kɛlen ye waritigi ye quoi kelen e lafiyalen de don ni banana i b'i sadi avion ta yɔrɔ min ka di i bɛ taa i furakɛ Mali o ye sadi 10% dɔrɔn de ye Mali kɔnɔ quoi a tɔ 90% bilahi n'u banana o bɛ yafa deli u sigiɲɔgɔnw fɛ o pɛrɛlen don ka sa quoi o ye kɛnɛya ta taabolo ye quoi Malimaw yanni ka se cadeau ni min bɛ yen mina di maliyɛndenw de ma sadi a n'a fantandenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali fantanmusow de ko don o ye cadeau dɔ de ye dɔrɔn n tɛmɛtɔ quoi o video b'a dama mais mina cadeau dɔ d'u ma ko Mali fantanmusow k'a lajɛ Ala yɛrɛ n'a kira kama dɛ u ka hinɛ u cɛw la quoi togo di u k'a lajɛ u cɛw ka dɔ ta ka fara u kan kelen n'u ma sɔn o ma dun u k'a lajɛ san o san u ka den kelen wolo u cɛ ye quoi kɔrɔ dɔ b'a la quoi c'est à dire musow tɔɲɔtɔ tɛ quoi kɔrɔ mun b'a la dɛ c'est à dire pour que u ka se ka si to quoi si to kɔrɔ ye min ye den dɔ ka se ka to quoi ni muso cɛyara parce que ni dɔ sara quoi dɔ bɛ se ka si to cɛ ye quoi munna ne b'o fɔ bi Mali la bi wallahi Mali dekun n'a ɲani a bɛɛ lajɛlen ye a fantanmusow ta ye bi quoi Mali la muso kɔnɔma sa kalo 12 a pɛrɛlen don ka sa quoi n'a ye kɔnɔ ta fo ka taa jigin a pɛrɛlen don ka sa waati bɛɛ n'a ma pɛrɛ ka sa a kɔnɔma n'a jiginna bange joli bɛ se ka dɛsɛ ka jɔ Mali kɔnɔ bi muso bi sa o ye 100% ye Mali kɔnɔ ou bien den wololen kɔrɔ kɔfɛ den ka sa ou bien den yɛrɛ ni tina quoi mais ne bi kalamagaw ɲininka o ani mɔgɔ minnu yaalala o n'i y'a sɔrɔ ni farafina tɛ ou bien ni Mali tɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ dugukolo min kɔnɔ dɔ k'i bolo kɔrɔta k'o fɔ ne ɲɛna arabula ni tubabula ni Ameriki bilahi ne m'a ye diɲɛ dugukolo si kan ko muso kɔnɔma filɛ nin ye k'a sara dɔgɔtɔrɔso la ne m'o ye fɔlɔ m'a ye fɔlɔ muso jiginnen ko bange joli dɛsɛra ka jɔ Mali kɔnɔ ne m'a ye fɔlɔ kelen Mali kɔnɔ ko den wololen c'est à dire diɲɛ kɔnɔ quoi ko den wololen c'est à dire bamuna kɔnɔ quoi ko nin y'a salen ne ma deli k'o ye diɲɛ yɔrɔ si ni Mali tɛ mais ne bɛ ɲininkali kɛ o pourquoi o de bɛ kɛ donc aw ko an ka Mali image ɲuman yira mun de bɛ na ni o ye a y'o fɔ ne ɲɛna taban kalan tanya don wa ou bien matériel tanya don wa ou bien fɛn jumɛn de don a y'a kɛ Ala kama a y'o fɔ an ye Mali kɔnɔ bi est-ce que fantan ni faama ka kan Mali la hakɛ la wa est-ce que o bɛ Mali kɔnɔ bi kelen Mali kɔnɔ jɔnni ko dun ka fa bɛ yen Mali kɔnɔ anw bɛ se ka jamana wɛrɛ ta ka fara an kan sɛnɛ la mais kɔngɔ bɛ ɲini ka maliyɛnden bɛɛ faga ka da kun jumɛn kan an ka ɲɔgɔn ɲininka o la wa donc aw ko an ka Mali image ɲuman yira image ɲuman jumɛn ne bɛ Mali kɔnɔ ko an bɛ se k'o fɔ c'est à dire aw yɛrɛ tɛ mɔgɔ caman bɛ o tɛ Arasibati yɛrɛ ka kɛlɛ kun dɔn ne tɔgɔla ma tugu Arasibati la k'a fɔ k'a cɛ ka ɲi k'a fa ye ministre o tɛ quoi hakilina min de b'a la dɛ c'est à dire ka jamanadenw kunu ka bɔ sunɔgɔ la miiri kuma sela an ka miiri ka fɛn dɔ kɛ quoi donc n'i miirila quoi jamana tɔw bɛ cogo min na n'i y'olu dɔn dɛ c'est à dire i kan k'i ka jamana minɛ cogo min na i b'o si dɔn quoi bon kɛlɛ k'a fɔ ten dɔrɔn de karisa commande ne ye kɛlɛ o tɛ faso ko ye bilen quoi o ye hakilina ko ye mais an ti maa jala ko la quoi n'i y'a da ne yɛrɛ tɔgɔla kelen ma bilahi mɔgɔ bɛ bɔ Arasibati la gosi k'a sabute ou bien ka CDR la gosi k'o sabute mɔgɔ kan'u jaabi quoi aw ka laɲini ye mun ye a ka baara kɛ ka dɔ fara cɛsiri kan pour que n'an bɛ taa an bɛ se taalen ɲɛfɛ tiɲɛ ye mun ye o bɛ na si dɔn quoi donc mɔgɔ minnu de ko an tɛ ka Mali image ɲuman fɔ image ɲuman de tɛ Mali kɔnɔ insécurité ta t'an fan fɛ n'a o ye sécurité mɔgɔw ye lakana tigilamɔgɔw Mali kɔnɔ bi dugu o dugu ni Bamakɔ cɛ bɛ 100 kilo bɔ bilahi su fɛ a ti kula k'i kelen k'a taama moto la ou bien nɛgɛso la i tɛ se sinon i pɛrɛlen don ka sa waati bɛɛ ni farafina tɛ ou bien ni Mali tɛ a bɛ diɲɛ jamana jumɛn in kɔnɔ donc aw de ko
fɛn min ye Mali sɛgɛ fɛn min ye farafina sɛgɛ quoi malien de b'a yɛrɛ bila yɔrɔ la k'a sɔrɔ an ma se yɔrɔ min na quoi an ma se ninfo min na an tɛna fɔ k'an sera yen an tɛ Mali yɛrɛ ma para ɲɛ kelen ta diɲɛnatigɛ ɲɛtaa n'a hɛrɛ n'a damu Mali ma para ɲɛ kelen k'a la fɔlɔ an tɛna se k'an da dew kan quoi Mali ma foyi kɛ tiɲɛ don an ma wari sɔrɔ fɔlɔ mais an yalala an ye diɲɛ ye cogo min na dɛ c'est à dire Mali yɛrɛ ma hali sen ɲɛ kelen ta fɔlɔ diɲɛ ka ɲɛtaga la quoi ne ma Mali yɛrɛ ka sen ɲɛ kelen ta fɔlɔ quoi donc an ka ɲɔgɔn musa la ka minnu bɛ burusi kɔnɔ ni anw minnu ye burusi kɔnɔ mais anw tɛ mun kalama ka c'est à dire ka taa an balimaw nɛgɛ ten dɔrɔn de k'a fɔ ko Mali bɛ ka taa ɲɛ Mali jɔlen don k'a sɔrɔ an ma foyi kɛ fɔlɔ an bɛ se k'o kɛ cogo di o ye fasoden juguya fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ de ye aw ko an ka fɛn ɲuman fɔ Mali kɔnɔ ko fɛn ɲuman bɛ yen k'a sɔrɔ mɔgɔ mun lafiyalen ni Mali kɔnɔ hɛrɛ ni baden na a tɛ 10% yɛrɛ bɔ Mali kɔnɔ donc fɛn min tɛ 10% dɔn an bɛ se ka maliyɛnden bɛɛ minɛ o la cogo di image ɲuman tɛ Mali la an tɛ n'o de fɔ foyi ɲuman tɛ yen fɔlɔ an ka kɛlɛ kun de ye de ka se ka ɲɔgɔn kunnafoni tɔɔrɔ min man kan an bɛ se k'a kɛlɛ cogo min na k'o ɲini k'o sidɔn a fura ye jumɛn ye n'an y'a fura dɔn a bɛ san cogo di a bɛ baara cogo di an ka se ka ɲɔgɔn kunnafoni o la k'o di ɲɔgɔn ma mais mɔgɔ ko tɛ n'i ye dɔw yɛrɛ jate minɛ olu yɛrɛ hakili la ko n'i ye an bɛ ka kuma arasibaji bɛ ka kuma c'est à dire ko IBK n'a ka jama contre de don quoi mɔgɔw dɔw yɛrɛ t'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ kun ye fɛn min ye quoi kabi IBK mana fɔlɔ ne hakili la arasibaji b'a ka kɛlɛ la o kabi IBK mana fɔlɔ révolution bɛ Mali kɔnɔ minnu tununa dun a ye minnu latunu k'a sɔrɔ IBK mana dun donc kɛlɛ kun ma sidɔn minnu yɛrɛ bɛ ka bɔ ka lagosili ni sabotage kɛ olu yɛrɛ ma kɛlɛ kun dɔn kɛlɛ kun de ye kunnafoni dili ɲɔgɔn ma an ka jamana bɛ halaki kɔnɔ quoi an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na tɔɔrɔ ni ɲani an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na ka ɲɔgɔn kunnafoni k'o kunnafoni di ɲɔgɔn ma pour que an ka se ka fura sɔrɔ an ka bana la donc an ma se nouveau min na an tɛna an yɛrɛ bila yen ka mɔgɔw musalaka ka bɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali bɛ ka taa ɲɛ Mali bɛ ka taa ɲɛ k'a sɔrɔ foyi tɛ ka kɛ an tɛna se k'o kɛ donc information de do k'a di ɲɔgɔn ma ko an ka wuli k'an jɔ de pour que faso kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka kɛɲɛ hakɛ la cogo min na jamanaden bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na hali n'a ma kɛ taabolo ko ye jamana ka ɲɛtaa an ka se k'o sabati cogo min na kɛlɛ kun ye o ye ni mun t'o sidɔn o ɲɛɲini k'o sidɔn nin ye vidéo kunkuruni dɔ ye dɔrɔn de salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh a k'an mɛn waati wɛrɛ